ko dɔ de ko olu ye groupe dɔ de sigi WhatsApp groupe ninnu ko olu y'a kɛ sariya ye ko u ka photo bɔ u ka profiliw la ko dɔw ko olu ka photo b'u yɛrɛ ta de kan maanaam u ma sɔn ka bɔ a la ni olu ye olu bɔ groupe kɔnɔ fɛn b'o la fɛn t'aw la n'a yɛrɛ de ka groupe dilalen don n'a ko min ka groupe sarati min dafa n'a ma dafa n'a ko a b'a bɔ a ka groupe la a y'a bɔ a ka groupe la photo ye haramu de hari bi nye alwalidu shaydani i y'a dɔn anw ka karamɔgɔ minnu bɛ photo la daga ya u bɛ qiyasu ni hakilinaw dɔ kaidaw dɔ fɔ ne ma dɔn o de y'a to a kana sinsiw ka kaida ninnu ka ya dɛ o de y'a to waati bɛɛ ne b'aw bila ka taa karamɔgɔbaw de ma Sheikh Albani Sheikh Ibn Baz Sheikh Ibn Usaymin Sheikh Salih Fawzani Sheikh Abdul Muhsin Abadi Sheikh Al-Haydani olu n'a ɲɔgɔnna ka ca bɛɛ tɛ se ka fara Bil Madghali anw b'aw bila ka taa sunna karamɔgɔba sabatilenw de ka kitabu la sinon an ka karamɔgɔ caman bɛ n'a ko a bɛ olu de ka kuma min na ka dulon u la u b'aw fili parce que u taara kaida minnu kala kana u ma hari kaida ninnu faamu u faamu cogo ɲuman na n'i ye ninnu ka olu bɛ kaida ninnu fɔ cogo min ani ni karamɔgɔba ninnu bɛ kaida ninnu fɔ cogo min i bɛ ala kale yɛrɛ u tɛ kaida kelen na yɛrɛ n'olu ye kaida kelen in fɔ cogo min de n'i taara ni karamɔgɔ ka kitabu n'u ka kuma lajɛ kaida in bɛ u b'a biri olu ka yan i b'a sɔrɔ kaida in bɛ olu contraire de la dɔw tɛ kaida ninnu don dɔw fana ba kaida ninnu baara ɲɔgɔnya u y'a dɔn jamana in a kalanbaga man ca kunfin de ka ca u b'u k'u nin dungo ye k'u fɔ tɛ parce que u bɛ arabu kan min mɛn olu bɛ taa kaida minnu ni fɛn minnu fɔ fotoko la Al-Walid Shaydani ko a ko kaida dɔ bɛ an bɛ ko faamu an bɛ bɛnnan dɔ kan a ko ciden tile la ko min ye halala ye n'a dagalen dɔ a tun bɛ kɛ ni minan dɔ ye mais sisan minan dɔ nana o minan tun tɛ ciden tile la o ko kelen in bɛ kɛ ni o minan kelen in ye yala minan in bɛ ko dagalen in haramuya wa a ko misali la ciden tile la a ye nafila kɛ a ka ɲaamɛ kan ciden ye nafila kɛ a ka ɲaamɛ kan bon a ko sisan ka nafila kɛ mobili kɔnɔ a bɛ dago bɛ a tɛ daga est-ce que an b'a fɔ nafila haramalen don mobili kɔnɔ parce que ciden y'a kɛ ɲaamɛ de kan e y'a kɛ mobili de kɔnɔ nafila haramuyara a ko nafila dagara ɲaamɛ ka cogo min nafila dagara mobili ka o cogo kelen na a dagara avion ka o cogo kelen na a dagara terrain ka o cogo kelen na a dagara dababati ka o cogo kelen na a dagara misi ewa so ka o cogo kelen na a dagara i ka nafila kɛ fali ka o cogo kelen na min ye halala ye minan in tɛ o haramuya i ko nin faamu awa ko i ka faamu fana min fana ye haramu ye minanw dɔ n'a kɛra ni minan dɔ ye min tun tɛ ciden tile la o tɛ se k'a kɛ halala ye a ye nin kaida faamu bon a ko ciden tile la ciden ko wa kullu li musawwir fi nar ciden ko hoto tala bɛɛ bɛ tasuma kɔnɔ asaddu an-nas ajaba yawm al-qiyamah li musawwirin ciden ko yawm al-qiyamah do mɔgɔ min ka lajaba ka gɛlɛnna bɛɛ photo tala u do bon a ko ciden tile la photo tun bɛ ta i bɛ ɛwa fɛn sɛdɛ iri mɔgɔni o de bɛ dilan ka kɛ photo ye o tun bɛ olu tile la photo tun ye o de photo haramuyara n'u ye photo kɛ ni a monument de farikorolama ni suma b'a la o de tun bɛ olu tile la photo haramuyara ciden ko haramu don ciden tile ɲɛfɛ dɔɔnin mɔgɔw nana u bɛ photo yi dɛsɛ ni dɛsɛ ye kɔgɔw la o fana haramuyara u bɛ ma haramuya photo dɛsɛlama n'i b'a dɛsɛ ni bolo de hari ni farikorolama tɛ ni suma t'a la mais i b'a dɛsɛ kɔgɔ la ou bien i b'a dɛsɛ fini la n'i ma photo a fana haramuyara parce que photo de don ko a kɛcogo ni fɔlɔ kɛcogo tɛ kelen ye o t'a bɔ haramu la a ko an bɔra dɛsɛlikɛlaw la ɛwa photo wɛrɛ nana suratul photographiya an fana tan appareil photo ninnu nana téléphone photo ninnu nana photo bɛ taa n'u ye yala ni photo taara n'u ye o bɛ photo in bɔ photo yala wa
ako photo min tara appareil photo do be photo tay ambe mun fola atogo de to photo wa ko atarani ni appareil o te photo imbo haramu yari da ko pasiga appareil da yata o ta bo haramu yali la aha ako yala tuma mi cide mba ko photo tala bebe tasuma kono munun ka janga kataka gele na beye photo tala udero ni cide ta do ko appareil bina telephone nunun ka photo bina ala to do wa ala ta do ko nunu bina wa est ce ala ya ko cide ni ko photo tala bebe tasuma kono photo ta togo do bina photographe bina telephone olu senta la fora est ce ko olu fora akoni mugo min ko ay cide nye photo haramu de parce que yera ala de ka dalila dege ala ka dalila dege le tene na ko ni nye e yere de ka taye ni yafu awa ku be qiyasu fo ube haklina fo ube yere jija kuma fo akoni qiyasu ni ka haklina na ye kolok goshi kan nasu goshi e tayin de betoy al qiyasu ma nasu qiyas fasidu al itibar ni qiyasu fo qiyasu min ni kolo ye nyogon goshi qiyasu tiale mbi bolo donc ko mo kan ni qaida fam ka fo appareil nunun be photo wa photo bo haramu yalila ko atarani ni appareil de atarani minandela o be photo yimbo ka haramu yala ka ke halala abada atese ka ke komi nim minan te sika halala bo halala ke haramu ye chogo mede minan fana ke chogo te sika haramu fana la daga ka ke halala abeto ka haramu yali de la akera ni minan minai ako mo be ka be nin kaida ina donc ambe min fo ni ako mo min ka photo bo aka profile la na ma bo awla na ya bo aka sitte kono foy tawka